Ni sungalo belebele hukumu kɔnɔna n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛmɛ tali ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw o hukumu kɔnɔna ɲɔrɔ ka den minnu sigilen bɛ Bamakɔ yan n'u ka ɲɛmaaba n'o ye Jibril Bari ye u ye u kɔnkɔn fa k'a to balo ani nafolomugu caman ka taa ka ɲɛsin maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la Mopti yan fan fɛ jamana cɛmancɛ yan fan fɛ ka sabu kɛ gwɛlɛya ye ka n'u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Falajɛ Garabali ma nin waati in na dɛmɛ in n'a bɛ tali kɛ malo tɔni 1 ani sefaro miliyɔn 1 ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma n'a hakilina ɲuman bɔra ɲɔrɔ ka den minnu sigilen bɛ Bamakɔ yen nɔ a kɛra bisibiri mɛ kalo tile 11 san 2019 Bamakɔ sigida 6nan na Falajɛ Garabali la an ka ɲinikɛla Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Abudulayi Sogodogo Serifila Jabarani tɔgɔ la an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Kasangani fɔɲɔgɔn kɔ ani wulikajɔw ye minnu tara k'an ka jamana camancɛla yan fanw sɛgɛrɛ n'a kasara bonyana Mopti mara la kosɛbɛ Bankasi Cercle ani Koro o mangani o fɔɲɔgɔn kɔ kɛra sababu ye ni ka an ka jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔw yɛlɛma n'u nana bisimila minɛ Bamako Falajɛ Garabali kɔnɔ u dusukun kamikaminenw an m'aw ladɔnniya k'a fɔ olu de garijɛgɛ donna ɲorokaw ka nin délégation ciden ninnu na minnu nana k'u ka kelenɲɔgɔnya u ka kanu an'u ka kɔkɔrɔmadonni walew jira u la ɲɔrɔnkaden minnu ni olu farala ɲɔgɔn kan kana dɛmɛ kɛ u balimaw ye u b'a fɛ k'a jira u sinjiw la k'u ka degun n'u ka tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ka dɛmɛ don u ma walasa sunkalo musaka ko bɛ nɔgɔya u bolo dɛmɛ minnu dira o bɛ tali kɛ malobɔrɔ tɔni 1 kan ani sefa wari miliyɔn 1 o dɛmɛ ninnu bɛna na di u balima mɔgɔ 100 ni kɔ de ma. Adamaden bɛɛ ye kelen ye ni adamaden ni ma adamadenw tɔw jate dɔrɔn e tɛ foyi ye i ni bagan bɛɛ kelen c'est à dire o de ka ca sisan mɔgɔ minnu bɛ adamaden jate olu man ca ne kɛni ko in kɛra a digira n na ne ye mɔgɔ min ye m'a daminɛ sisan dɛ depuis 2012 Mali problème wulila ne taara yɔrɔ bɛɛ taara Tombouctou taara Kidal taara Burkina taara yɔrɔ bɛɛ an ye mɔgɔw dɛmɛ yɔrɔ bɛɛ bon sisan a ko yɛrɛ nana se anw yɛrɛ ka mɔgɔw ma centre mɔgɔw ma ne ye n ka mɔgɔw wele ne k'u ma sisan an k'a lajɛ n'a kɛra cogo min na ni fɛn fɛn b'an bolo an k'a fara ɲɔgɔn kan an k'an balimaw dɛmɛ n'a ye parce que mɔgɔ adamaden ni mi adamaden ɲɔgɔn dɛmɛ ha c'est-à-dire a maɲi i k'i adamaden ni fɛn ni dɔrɔmɛ de b'i bolo a tila c'est-à-dire fɛn bɛɛ ye ŋaniya yira de n ka ŋaniya yira parce que fɛn min dɔn diɲɛ bɛɛ ye Mali dɛmɛ nin ko in na mais an ɲɔrɔnkaw an tɛ se ka to ten fana n'an ma Mali dɛmɛ o ye maloyala ko de ye ne y'a f'u ye u jɛra n'a ye u ye ɲɔgɔn lajɛ siɲɛ joli joli siɲɛ 3 janvier u bɛnn'a kan u ye wari min sɔrɔ u ye ne wele o ni Ala sɔnn'a ma k'u bɛna u bɛna n'u nana an b'a lajɛ an b'a kɛ cogo min n ko ma problème foyi t'a la aw minnu misigɛnnaw ye sɛnɛkɛlaw ani baarakɛlaw a y'aw ka dɔrɔmɛ sɔrɔ aw y'a fara ɲɔgɔn kan aw nana d'u ma o ye koba de ye dɛ donc o de la an bɛnn'a kan sisan u nana nin wari ye u sera ne ma ko k'a wari di n k'a ma ɲa pas de problème ni Ala sɔnn'a ma wari in bɛ se a bɛ di a di cogo la ni Ala sɔnn'a ma a bɛ tila cogo la u ye malo tɔni 1 di ani miliyɔn 1 a bɛna di déplacé de ma du centre minnu bɔra Mopti minnu c'est-à-dire ɲankata ye minnu sɔrɔ yen kɛlɛ ye minnu sɔrɔ yen f'u bɔra yen k'u ka yɔrɔ bila mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ min na k'i ka yɔrɔ bila hɛrɛ tɛ yen dɛ ko n'i ye ntori ye sanfɛ dugumala ka kalan dɛ anw ye nin exemple in di de pour que mɔgɔ wɛrɛw ka na parce que an ka mɔgɔw wari caman b'u kun dɛ u bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ donc anw kɔni y'a daminɛ de ka sira yir'u la sira ɲɛnamanba de don parce que k'a da mun kan an bɛ sunkalo yɛrɛ de la fana sunkalo kaloba de sunkalo n'i ye fɛn fɛn k'a la a baraji mɔgɔ t'a hakɛ dɔn donc hinɛ kalo don tilali kalo don fɛn bɛɛ kalo de don donc c'est pourquoi anw nana an ye nin kɛ n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a nunji m'a faga a ɲɛji b'a faga dɛmɛ min ni a kɛlen filɛ nin ye ɲɔrɔnkadenw fɛ o waleya ɲuman in fora kosɛbɛ u balimaw fɛ minnu ye dɛmɛ in sɔrɔ ɲɔrɔnkadenw ka cidenw ka délégation in ka fara an ka jamana fɔɲɔgɔnkɔ kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ minnu sigiyɔrɔw yɛlɛma n'u kɛlen don ka na bisimila minɛ Falajɛ bagan sugu kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen de ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin maa ŋaniya ɲumantigiw ma k'u k'a lajɛ ka nin waleya in ɲɔgɔnna ladegi min bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya minnu bi an balimaw kan n'u mago bi dɛmɛ la kosɛbɛ ka se ka nin waleya ɲuman ninnu ɲɔgɔnnaw caya ka ɲɛsin olu ma
Jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko Fédération nationale des associations de santé communautaire bakuruba la FENASCOM u y'u ka sigiliba ko 5nan kɛ 5e congrès ordinaire min kɛra bi sibiri mai kalo tile 11 sanba 2019 a kɛra Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ u ka basikɛti kɛ soba kɔnɔna na maa caman ka bɔ Bamakɔ ani jamana in fan caman fɛ u bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kɔnɔ ka fara minisiriso min ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko sabatili ko ɲuman ma an ka jamana kɔnɔ ani ale ka lasigidenw an ka ɲininikɛla Sadio Sidibe ani a ka jatala Seydou Ɲari Serifila Jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. FENASCOM ka nin congrès ordinaire a bɛ tali kɛ san 5 tɛmɛnen baaraw jateminɛli kan ani FENASCOM kan ka baara kɛ kadira minnu kɔnɔ o labonyeni asako 1000 ni 363 FENASCOM bɛ bɛn o de ma 6 bɛ o la minnu ye mutuelle de santé ye. FENASCOM ka bi sigili a kunba tɛ dɔwɛrɛ laadala kelen nɔ parce que an ka sariya taabolo la san 5 o san 5 an kan ka jama fara ɲɔgɔn kan min kɛra san 5 kɔnɔ ka ɲɛfu ɲɛna nɔgɔya kɛra gɛlɛya kɛra o fɛn ma se ka kɛ o k'a ɲɛfu ɲɛna pour que o k'an bilasira ni min kan ka boloda san 5 wɛrɛ nata kɔnɔ k'o boloda o kan ka kalifa jɛkulu kura min na n'o ye biro kura ye k'o biro kura k'o fana sigi nin tile 2 lajɛ bɛna kɛ nin de kan maa ye wele la an ka tɔnden fɛn fɛn bɛ Mali fan bɛɛ ka daminɛ Kayi fo Kidal fo ka tɛmɛ Bamakɔ fɛ bɛɛ lajɛlen ka ciden bɛ yan bi min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen ka se ka nin ɲɛ min fɔ sisan ka se k'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i ta sɔrɔ ta kɔrɔ kɔnɔ. Kɛnɛya minisiriso secrétaire général ka fɔ la ni o tun bɛ ka minisiri nɔlabila a ye foli kɛ minisiri tɔgɔ la ka laban ka layidu ta k'a fɔ minisiriso ka dɛmɛ bɛ FENASCOM ye. Sɔgɔmada na gouvernement tɔgɔra kɛrɛnkɛrɛnnenyara ministère de la santé et des affaires sociales o ministre tɔgɔra n'o ye monsieur Michel Amala Sidibe kana ninnu ka congrès FENASCOM ka congrès dayɛlɛli la FENASCOM san 5 o san 5 u ka bureau a bɛ falen o bureau falenni senfɛ baara minnu kɛra o bɛ yira tɔndenw na gɛlɛya minnu sɔrɔla o bɛ yira tɔndenw na baara kura minnu ka kan ka boloda san 5 nata kɔnɔ o fana bɛ yira tɔndenw na sigili bɛ tile 2 de ko fɔ tile fɔlɔ baara minnu kɛra san 5 tɛmɛlen kɔnɔ o bɛ da yira tɔndenw na tile 2nan hakili la o bɛ gɛlɛyaw u bɛ hakili falen ko kan o kuma ka bureau ka a kurakuraya an fɛn fɛn n'an ye dɛmɛba jɛkulu mɔgɔw ye an jigi b'u kan an jigi bɛ Mali gouvernement kan an jigi b'u kan an ka malidenw dɛmɛ cogo min na kɛnɛya bɛ se ka sabati bɛɛ ma mɔgɔ si kana to kɔfɛ o yɛrɛ de y'an ka taabolo ye bi mɔgɔ si de kana to kɔfɛ. San 1994 ani san 2019 FENASCOM ye san 24 sɔrɔ ɲɛnamaya la nin tako 5nan in a dakun ye fɛn min ye o ye ka baara kɛ bonya kɔnɔ hakilinatigɛ kɔnɔ maa minnu bɛ se FENASCOM ma k'u magow ɲɛnabɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ sabati an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa 1100 olu de nana congrès in na ka bɔ Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen. Sini sigi ye jamana jɛkulu de b'u hakili jagabɔ an bɛna biro kura de sigi n'o ye ɲɛmɔgɔ kura ye an bɛna o de sigi a bɛ se ka kɛ kɔrɔlen dɔw bɛ don a bɛ se ka kɛ kura dɔw fana bɛna don a bɛ se ka kɛ kɔrɔlen bɛɛ yɛrɛ bɛ to yen mais minnu nana congrès la n'o ye an ka ciden minnu nana olu de ka sago bɛɛ binne sini na k'a fɔ a kɔrɔlenw a ye baara kɛ o tuma an ye danaya kura da o kan kɔrɔlenw an ma fɛn kɛ an ye danaya bɔ o kan an bɛna ni kuraw ye kelen dɔw ye baara kɛ an bɛ danaya da o kan minnu ma baara kɛ kelen minnu tanyana an b'olu bɔ yen o kɔni bɛɛ bɛ congrès de bolo binni sini ala barika la. hakili jigila congrès tako 5nan in kun bɛ cɛ dimanche mai kalo tile 12 ni biro kurakurayɛli ye. o b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna walawala Musa Fɔnba fɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔ Faransi ka den filaw minnu kun minɛna Bamanjimaw fɛ Benin dugukolo ka u labana ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Burkina ni Mali dancɛ yanfanw ni Niger yanfanw de fɛ. Faransi ka den filaw fɛnɛ kɔfɛ Corée du Sud de ma kelen fɛnɛ minɛnen kun don nka juma Faransi lakana tigilamaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye k'u ndaraki u minɛbaw la. Burkina dugukolo ka Faransi kɛlɛcɛw ka wulikajɔ dɔ senfɛ u bɔlen bolo la Faransi ka den filaw bisimilala Burkina ma ɲɛma Roch Marc Christian Kabore fɛ sɔgɔmada yanfa fɛ
mɛ kalo tile 11 dɔw y'a yira k'a fɔ u caaman kun bingun bɛ ka pasaw n'a ma ɲa k'a fɔ ɲana dumuni tɛ sɔrɔ bamanjimaw bolo nga u bɔtɔ bolola Faransi surasi 2 ye diɲɛ to o de kosɔn Faransi ka den minnu bɔra bolola u y'a yira k'a fɔ u bi tasi bila kɛ ka ɲɛsin Faransi ka den 2 bilenw ma olu bɔtɔ bolola u be dugawu don kɛ u n'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye nga u ka denbaya k'a dɔn k'a fɔ u bɔra bɔnɛ min na den ninnu de kɛra sababu ye k'u bɔ a la Laurent Lasimuyas ni ale ye Faransi ka den kelen ye ale ka kuma kɛra o ye ani Burkina jamana ɲɛma Roch-Marc Christian Kabore tilalen kɔfɛ kuma na Faransi ka den 2 ani Corée du Sud ka den kelen Faransikaw ka lasigiden min bɛ Burkina Faso la Waga o ni u kun bɛ ɲɔgɔn fɛ taama in na Burkina Faso jamana ɲɛma Roch-Marc Christian Kabore fɛ o y'a sɔrɔ Faransi jamana fɛnɛ kɔnɔ taamaden dɔw bɔra Faransi ka na u kunbɛ ka taa ni u ye Faransi olu fɛnɛ kunbɛ kɛnɛ kan u ni Roch-Marc Christian Kabore ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya miniti 20 ɲɔgɔnna don nka Ameriki ka den kelen min fɛnɛ minɛnen kun do bamanjimaw fɛ n'o fɛnɛ sera ka bɔ bolola o kun tɛ kɛnɛ ka Burkina Faso jamana ɲɛma fɛ Burkinakaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ale y'a yira k'a fɔ Burkina jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔla tasi bila bi kɛ ka ɲɛsin Faransi surasi 2 bilenw ma maa 4 bɔtɔ bolola ko nka ko maa 4 fɛnɛ minnu bɔra bolola nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ Faransi jamana ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ jɛ a kɔrɔ donnen don Alpha Bari ni ale ye minisiri ye min ɲɛsin bɛ Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma Roch-Marc Christian Kabore ye a jira Faransi ka denw na k'a fɔ maa 2 bina u denw na nga baara kɛra kun min kama ni o ye Faransi ka denw bɔli ye bolola k'o sera ka kɛ wa ko fa dɔ fɛnɛ fɛ k'o b'a jira k'a fɔ cakɛ ɲɔgɔnya min bɛ Faransi jamana ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ lakana nasira ka ko coopération militaire ko nafaba bɛ a la ko nafa dɔ de ye nin ye ko barisabu ka da kan ko kunnafoniw de falen na u ni ɲɔgɔn cɛ surasiya bina k'u kan ni maa ninnu sera ka yɔrɔ dɔ fɔ ka taa u nɔfɛ ka maa minɛnenw bɔ bolola nin kuma ɲɔgɔnya ninnu dɛmɛnen kɔfɛ sa maa ninnu gwɛngwɛra ka se ni u ye pankuru wuli kɛnɛ kan Burkinakaw fɛ u ka don pankuru kɔnɔ u bi bisimila Faransi sibiri mɛ kalo tile 11 wulatile yanfan fɛ Faransi maa ɲɛmaw fɛ Marshal Khalifa Haftar Libi kɛlɛ disi jamana kɔrɔ yanfa jamana ɲɛmaya so dankɔrɔba min kɛmɛ k'i bolo mɔnɔ bɔ Libi faba Tripoli ni a ma ɲɛma Fayez El Sarraj n'a ka mamurutilen jakulu nɔfɛ ko fɔ u ka minɛ a y'i kunda Misira jamana faba kan n'o ye Caire ye Egypte k'a sabu kɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Fayez El Sarraj ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka gouvernement lakodɔnnen a ye munumunu nzalo dɔ kɛ kɔsa in na diɲɛ seleke naani setigi jamana 4 kɔnɔ Allemagne Angleterre Faransi ani Italie a bɛ dɛmɛ ɲini na Marshal Khalifa Haftar fɛnɛ kɛn bɛ ka jigi sɛmɛ Misira jamana masakɛ de la ni o ye Marshal Abdel Fattah al-Sisi ye a tan bɛ dɛmɛ ɲini Marshal Abdel Fattah al-Sisi fɛ alamusa mɛ kalo tile 9 u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Marshal Abdel Fattah al-Sisi y'a yira Marshal Khalifa Haftar la ka bɔ Libi k'a fɔ a bɛ baara min na a ka dɛmɛ bɛ a ye su ani tile bebe in na ko senzumaya bɛ Marshal Khalifa Haftar fanfɛ ka sabu kɛ kabini avril kalo tile 4 a kɛn bɛ k'i bolo mɔnɔ bɔ Libi faba Tripoli nɔfɛ ko fɔ a ka Fayez El Sarraj ni a ka mamurutilen jakulu minɛ k'u daga ta ka bɔ Libi dala ko in daminɛ ni bi cɛ a ma se ka ɲɛ sɔrɔ barisabu ka da ka mamurutilen jakulu minnu kɛn bɛ ka Fayez El Sarraj dɛmɛ Tripoli olu y'a yira k'a fɔ n'a ko a bɛ Tripoli minɛ kuma o kuma u na kɛlɛ caman da yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ jamana fan wɛrɛw fɛ o kumana a bɛ Tripoli dala nka a ma se ka min bɛ se ka to teliya bi kɛ donni na dɛmɛ bɛ ka ɲini Marshal Abdel Fattah al-Sisi fɛ Misira masakɛ o de kadra kɔnɔ kɛnɛ kan Libi faba la kɛra Marshal Abdel Fattah al-Sisi jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔba bɛ Marshal Khalifa Haftar la Libi dugukolo ka hala da ka surasiya mɔ n'i y'a ye k'a fɔ sigikafɔ sera ka nun don Libi kungango la Marshal Khalifa Haftar ka kɛlɛcɛw de kɛra sababu ye ka bamanjiw daga ta ka bɔ Libi jamana kɔrɔ yanfan da la bi Benghazi yanfan fɛ État islamique bamanji jakulu tɛ yen bilen wa taji bɔ fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya bɛ bi tajibɔ yɔrɔ bɛɛ la jamana kɔrɔ yanfan fɛ ko kumana ni maa ni dɛmɛ ka kan Marshal Khalifa Haftar de ni dɛmɛ ka kan
kuru dɔ dafirila Tunisie kwajiw ka ma 50 de dɔmɛ k'o fara fɔlɔ tungarangew do minnu bɛ k'u kunda nazarala jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Itali ma caman dunun bɛ olu bɛ ka ɲini kunnafoniw y'a yira k'a fɔ mɔnikɛla dɔw de ka jɔ fililen sera ka bɔ maa dɔw su kan o yɔrɔ bɛ mɔmɔninw sɔrɔla ka daminɛ ka taa bɔ maa 16 balolen kan olu ni sera ka kisi Tunisikaw ka lakanakuru minnu bɛ yen olu sɔrɔla ka wulikajɔw daminɛ pankuru dɔw yɛlɛla sani dugu cɛ ka suw ɲini maa minnu ni sera ka kisi u y'a yira k'a fɔ kuru in kɔnɔ u kun bɛ taa maa 100 ɲɔgɔnna la nka 50 de su yera 16 balolen yera tɔw bɛ ka ɲini ko in yɛrɛ a kɛra yɔrɔ min ani Tunisie danga cɛ kilomɛtiri 60 ɲɔgɔnna don a jirala k'a fɔ u bɔra Libi yanfan de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Libi dugu min bɛ wele ko Zuwara n'a ma ɲa k'a fɔ o ni Tunisie bɛ danbɔ u kun bɛ ka siran Libi jikan lakanabaw de ɲɛ n'o ye garde côtes ye ka sabu kɛ olu bilama ma ni minɛ jika u bɛ segin n'i ye Libi kɔnɔ Libi du bilama feregen bɛ i bɛ taa bila kaso juguw la de wusiya bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ da i ka ye o tumana tungarange caman bɛ ka siran o de ɲɛ maa minnu kun bɛ kuru in kɔnɔ a maa fanba Bangladesh jamanadenw kun don nka maa caman y'a jira k'a fɔ maa kan ka jɔrɔ ka sabu kɛ kabini Itali jamana kɔni ye i bana mini maaw ni kisili cɛ kwaji kan ko bawo ko maaw kisitɔ bɛ kɛ sababu ye ka Itali jamana fa de dew nana ko nazarala jamana taw bɛ k'u fori ka bɔ doni in kɔrɔ ka kɛ olu kelen kunna doni ye ni cɛnda de bɛna sɛbɛkɔrɔ caya kwajiw ka nazarala lasɔrɔtɔ hakɛ lapasa jɛkulu min bɛ wele ko Croissant Rouge o ɲɛma dɔ Dr Mongi Slim man ka kɔrɔfɔ kɛra nin ye a ko barisabu ka d'a ka bibi in na nazarala yɛrɛ jamana kurun kelen dɔrɔn de bɛ kwaji kan o kurun kelen in bɛ Libi furanjɛw rɔ wa o tɛ se ka maa caman kisi barisabu ka d'a kan ko farafinde walikelen dina yɛrɛ ka tungana ta yɛrɛ kwaji kan ni kuma bɛ ala ko nin y'a kuma daminɛw de ye ka sabu kɛ tuma yɛrɛ cogoyaw ye ko kumana ko bɛɛ k'i sigi n'a ye k'a fɔ don nataw la maaw ni bi tiɲɛ farafinna ni nazarala ji kan wa kuma tɛna mɛn maa fɛ barisabu ka d'a kan bɛɛ lajɛlen bɛna lajɛ k'i sen da a ko kan adamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw minnu kun bɛ munumunu zalo la kwaji kan ka to ka niw kisi olu balen bɛ bi u ka se k'u ka baara kɛ ko kumana ko adamadenya hakɛ de bɛna buruja don nataw la farafinna gun ni nazarala gun ni ɲɔgɔn cɛ kwaji kan. Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ani Amerikikaw ka den min ye Facebook sigi sen kan Facebook kunnafoni sɔrɔ sira kura don nka bayɛlɛman bɛ bi fɛnɛ ka kɛ maaw buruja yɔrɔ ye Mark Zuckerberg u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi ka bɛn ni juma mɛ kalo tile ta ye min senfɛ Faransi ma ɲɛma ye a yira Mark Zuckerberg la k'a fɔ Faransi jamana b'a fɛ yɛlɛma ka don réseaux sociaux taabolow la Facebook kelen tɛ ani minnu bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka ca yɛlɛma bɛ d'u la cogo jumɛn maa ka se ka boli u ka walikelen jamana ka se ka boli u kan barisabu ka d'a kan k'u kɛ mɛ mara waa ye bi fɛn min ka d'u ye u b'o kɛ k'o tɛ bɛn Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ Faransi jamana ma ɲɛmaw b'a fɛ Facebook walikelen a ɲɔgɔnna wɛrɛw ka to ka kunnafoniw latɛmɛ kunnafoniw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni kɛ walikelen kunnafoniw bɛ kɛ sababu ye k'i maɲɔ buruja k'o bɛna kɛlɛ don nataw la Faransi Facebook ka baarakɛminɛnw bɛɛ lajɛlen u ka jɛya bɛɛ ye baara bɛ kɛ ni minɛn minnu ye walasa u baarakɛtɔ u ka se ka ye k'u sidɔn n'i bɔra o kɔnɔ ɲangi min kan ka da i kun nafolo la n'i b'o sara o bɛ da i kun Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don kunnafoni sɔrɔli man ka kɛ baasi ye nka kunnafoni min tɛ se ka di maninfin buruja kɔ o fɛnɛ bɛ na ni jamana ti ye ko kumana u tɛ kunnafoni di juguya la nka u b'a fɛ jamana belebele fila ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni di cogo ka kɛ jɔyɔrɔ sabanan ye jamana fɔlɔ o ye Ameriki ye Facebook bɛ Ameriki de Ameriki jamana kɛmɛ ka kunnafoni ko kɛ bi min ma ni daja i b'o fɔ o y'olu ka bɛnkan fanga faamu cogo ye nka sini jamana fɛnɛ ko anw bɛ gɛrɛndɛ ta ka kunnafoni di cogo sɛgɛrɛ janko kunnafoni ditɔ kana an ka jamana ti o kumana Emmanuel Macron ko nazarala jamana b'a fɛ ka kɛ jɔyɔrɔ sabanan minɛbaa ye olu fila ni ɲɔgɔn cɛ ka na ni sariya dɔw ye k'olu don réseaux sociaux labaara cogo la janko a kana kɛ kɔlɔlɔ ye jamana mɔ walikelen bɛnkan fanga mɔ. Bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛ ni bataki ye n'a bɔra Société Malienne de Gestion de l'eau potable bakurubala SOMAGEP u k'u b'a da jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kulo kan ka sanga ni tilebabɔw ani fintenibaabɔw waatiw ye mun bɛ kɛ sababu ye
ka kuranko ka gwɛlɛyaba dɔ la n'o fana kɔlɔlɔw bɛ se ji sɔrɔli ma jamana kɔnɔdenw fɛ. SOMAGEP SA a ko a nisɔngoyalen a bɛ a yira jamana kɔnɔdenw la k'u kɛlen bɛ ka wulikajɔw ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ k'u jigi da ji bondoba min labɛnnen don jamana ɲɛmaaw fɛ kabalakaw fɛ yen nɔ n'a baara kuncɛliw bɛna boloda nin mɛn kalo san 2019 n'o bɛna fɛɛrɛ a sɔrɔ jiko gwɛlɛya la an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. SOMAGEP SA a ko a bɛ hakilisigi ani basigi a b'o ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ k'a dɔn k'a fɔ olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ k'o bonya su ani tile sanga ani waati yaasa jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ji ɲuman k'o sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la u sigiyɔrɔw la. SOMAGEP SA a ko a dalen b'a la faamuyaliko ɲuman bɛɛ lajɛlen b'o sɔrɔ nin laseli na ka sabu kɛ jiko jɔyɔrɔ min b'a la nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu na ko olu b'o dɔn u bɛ hakɛto ɲini kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ. Nin bataki a bolonɔbila sɛbɛn kɛra u ka communication o ɲɛmaaba n'o ye Abdoukarim Kone ye a y'a bolonɔbila sɛbɛn kɛ mɛ kalo tile 10 san 2019 wa o fana bi dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlu na min na bɛnna kunnafoni di so ɲamayaso fɛ kalasaw ma ka sanga ni nin kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma diɲɛ waati wɛrɛ laseli wɛrɛ aw ni Kafunɛ Bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ.